Kalande o bi ne digila misɛyalen don karamɔgɔ ne dusukun tɔɔrɔlen don karamɔgɔ bi n taara suguba kɔnɔ a bilayi n ko n bɛ taa ɲɔ san ɲɔ saɲɔ ka di madamu ma a k'a kɛ mɔni i b'a dɔn ne sun tigɛra mɔni ka di ne ye mɔni ka di dɛ Kalande nka bi saɲɔ kulo bilayi 120 karamɔgɔ sunkalo belebeleba in na Kalande ko sunkalo in na commerçant ko ma k'a da yɛlɛnna sunkalo kama awɔ sunkalo kama i ma dɔn maliyɛn silamɛ ka dɔgɔn sa Kalande ɲininikalo n ko a y'a fɔ ne m'a sɔsɔ n ye 120 bɔ n y'a d'a ma nka n y'a d'a ma n ye n kɔ don n ye Ala lajɛ n ko a bilayi Ala ka anw sɔn limaniya la halisa amina arabi limaniya de ka gɛlɛn Ala ko nɔgɔya ye n bi kuma commerçants fɛnɛ yɔrɔ la u tulo b'i la ministres k'a lamɛn jamana ɲɛmɔgɔw k'a lamɛn hey sunkalo ye baraji ɲini kalo ye kosɛbɛ n'o kalo kɛra e fɛnɛ ka sɔrɔ kalo ye bilayi laban ye jahanama ye a wala ne tɛ maa tɛ nin fɔ Ala kama karamɔgɔ yanni sunkalo ka se fɛn min kun ye 20 ye sunkalo sera bilayi mun b'o kɛ 60 ye haramu don maliyɛn ka silamɛ bɛ da la a tɛ dusukun na a wala Kalande silamɛw bi Mali la o silamɛw bi a kelen-kelenninw bɛ yen kɔni bilayi silamɛw bɛ yen minnu bɛ yen commerçant bɛɛ tɛ o awɔ a bɛɛ tɛ nka ni minnu nata bonyara olu de bɛ nin kɛ n y'a faamu karamɔgɔ a jateminɛ hey i k'a dɔn k'a fɔ u ka subahana ko in min binnen don jamana kan a tɔgɔ yɛrɛ ko embargo bilayi embargo bi jamana kan kosɛbɛ jamana wɛrɛ maaw tɛ anw fɛ bɛɛ bilalen don Mali la nka malidenw yɛrɛ bɛnnen tɛ ko la k'u ka gɛrɛntɛ sigi ɲɔgɔn kan an maliden ɲɔgɔn yɛrɛ Kalande n'i ye miiri nin na tuma dɔ ne b'a fɔ n ko est-ce que ne yɛrɛ malidenya ka di ne ye karamɔgɔ nka a bɛ kɛ cogo di an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman Ala k'an sɔn sabali la Ala k'an kisi cɔ ma Ala k'an n'an to an dɔnko la hakili la walanda ye a faamuna kosɛbɛ an ka dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi halisa